Alhamdulillah rabbil alamin, an bɛ barika da Ala ye, Ala min ɲɛna an ma k'an kɛ kalanden ye k'a sɔrɔ an ka cɛsiri tɛ, an ka kalan tɛ. Ala ni ce. Ya ni batikala kala, ya ni batikala kala. Ya ni batikala kala, ya ni batikala kala. Ya wali batikala kala, ya wali batikala kala, ya wali batikala, ya wali bati Allah ya Allah, ya wali batikala, ya wali batikala bay, ya wali batikala, ya wali batikala. Bɛnkɛ Sangare, fɛn min bɛ maa bolo n'i b'a tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ, ne ko Bɛnkɛ Sangare, n'i ma ɲɛ k'i bɛ maa wɛrɛw sɔn a la, o i yɛrɛ ka dudenw, i bɛna ɲinɛ olu kɔ wa? Badiyala yɔrɔdugu boye badigala. Bɛnkɛ Sangare, fɛn min y'i ta ye, i bɛna di maaw ma u k'a kɛ k'u mago ɲɛ, yali i bɛ ɲinɛ i yɛrɛ ka dudenw kɔ wa? Ya wali badigala ya. Bɛnkɛ Sangare, fɛn min bɛ maa sago la, n'i bɛna di maaw ma ka u bila sanfɛ, bɛɛ sanfɛ, yala i bɛ ɲinɛ i yɛrɛ wolodenw kɔ wa? Ya wali badiyala. Ala ye Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, a y'a kɛ kiraw cɛla cogo min na, Shana Hamada Hama Allah de kiti waliw cɛla. Ko anw nana baro la, i kalandenya baro de wa, ko anw Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, ale de nɔɔrɔ tun bɛ Ala bolo kabini Ala ma foyi da. Ko anw nana kanu na. Sɔli min filɛ nin ni an b'a kɛ, Ala de tun bɛ sɔli Ala kira Muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam. O y'a sɔrɔ danfɛn tɛ yen fɔlɔ. A sɔlilen Ala kira kan f'a sago waati min dɛ, a ka sɔrɔ ka danfɛnw yamaruya k'u ka sɔli Ala kira kan. Ya ni E maa ye sɔli kɛcogo la wa? Bɛnkɛ Sangare, mɔgɔ tɛ sɔli Ala kira kan, k'u b'a ɲini Ala de fɛ k'a ka sɔli Ala kira kan. Baro badigala bay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, e k'a lajɛ bani. Ni batikala kala. Allahumma, ko ya anw daba Ala, sɔli E badiyala. Nɛɛma kɛ jɔn kan? Ala sayyidina, anw kuntigi kan, min tɔgɔ ye Muhamadu. Baro badigala Zayiri ya waru badigala Baranza ya. Ala bɛ sɔrɔ ka na mun fɔ danfɛnw ye? Ko depuis ne ma e da, ne bɛ sɔli n ka nabi ɲuman in kan. Komi i kɛra fonisire ye, n bɛna sɔli in kɛ e yɛrɛ de kan. O de kosɔn, Bɛnkɛ Sangare, a fɔra ko n'i ye sɔli siɲɛ kelen kɛ Alakira Muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam, Ala bɛ sɔli i kan siɲɛ 10. Sɔli in tɛ kɛ Alakira kan i fɛ direct la dɛ, ayi. K'a fɔ sɔli bɛ bɔ e de yɔrɔ ka sin Alakira ma, ayi. Nka e de b'a fɔ Ala ye k'a ka nɛɛma kɛ i ka ɲɛma in kan ani i ka kuntigi in kan. O ma, e kɛra fonisire de ye. O ma, Ala b'a fɔ komi i yɛrɛ ye fonisire ye, parce que bakilu ale niyɔrɔ tɛ Ala bolo. O ma, i ka fonisireya kosɔn dɛ, Ala bɛ sɔli in kɛ e yɛrɛ de kan. Banari Ngedi ebi baba Ne nari. delila ka ɲininkali kɛ an karamɔgɔ de la, n'o ye Baba Hayidara den ye. Ne ko a ma, n ko yala sɔli a baraji bɛ cogo di? Hayidara. E badiyala E badigala. Bakari Dukure Shin, n b'i fo k'i barika da, ka Bakɔrɔ Kamara fo k'a barika da Pointe Noire, ka n yɛrɛ denkɛ Ba Kulubali fo Pointe Noire ko a ni sɔgɔma, ka baw Buwage fo k'a barika da Pointe Noire k'a ni sɔgɔma, Bayisu Bayi Sulemani Dunbiya bɛ Kucala k'a ni sɔgɔma. Kɔri baasi t'aw la? Kala. Ko dai be ko badigala. Kala. Bɛnkɛ Sangare, alikuranɛ, n'i y'ale kalan, n'i sera ka arafu kelen o kelen jate, i b'a baraji hakɛ dɔn, sabu arafu kelen baraji 10, o ye kuranɛ ye. Gala abiya ndugu. Dɔnnibaaw tulo bɛ n na, kalanbaaw tulo bɛ n na, ko sinan dɔnnaw k'u ni sɔgɔma. Segu Kabaya bɛ Sinzani, k'a ni sɔgɔma. Ya awani buye ganyi. Bɛnkɛ Sangare, n'i sera ka alikuranɛ arafu kelen o kelen, n'i sera k'a bɛɛ kalan ka sɔrɔ ka a kelen kelen jate, i bɛ se k'a baraji hakɛ dɔn. Mais sɔlatu baraji tɛ se ka da dɔn. Mun na? Mɛlɛkɛw dama dɔn. Kala. Hama wala. Ni dun ye sɔli kɛ Ala kira kan sallallahu alaihi wasallam siɲɛ kelen, Ala n'a ka mɛlɛkɛw de bɛ sɔli i kan siɲɛ 10. Ni mɛlɛkɛw jate kun dɔnnen don de, i ka baraji hakɛ bɛ dɔn, nka u jate dɔnnen tɛ. Yalla ya wani Wa alikiyama don, Bɛnkɛ Sangare, maa min ka surun Ala kira la ka tɛmɛ bɛɛ kan, o ye maa de ye min bɛ sɔli ciba kan ka tɛmɛ bɛɛ kan. Tigala Boro yamaru Nka bɛnkɛ sangare, o bɛɛ n'a ta dɛ, i ka ciba ka sɔli in bɛɛ n'a ta dɛ, n'i ye Shana Hamala kɔniya, bɛnkɛ sangare, ciba ka sɔli in bɛɛ, a tɛ foyi ɲɛ i ye. Alamisa janjo bana. Maa mana ala kira kanu cogo o cogo, n'i ye Shana Hamala kɔniya, kanu in tɛ foyi ɲɛ i ye. O tɛ se ka kɛ. Batuguna Sila, Baraza kalandenw ni kanubaw fo ɲɛ k'u barika da. I ka n baden ni sinji wele ɲɛ, Bindi Daba den wele ɲɛ, i ka Seku Dramɛ den wele ɲɛ. Batugunɛ, a barika da ye wajibi ye dɛ. Bɔgɔ Dramɛ, kɔri baasi t'i la? Guinée Équatoriale, n b'i fo k'i barika da, ka dugawu k'i ni badenw ni sinjiw ye. Marakakɛ ani fɔnisireya, n b'a fɔ k'a barika da. Jukɔrɔmɛkɛ, kɔri baasi t'i la? Ka Barima Bokun fo k'a barika da Guinée Équatoriale i tɔgɔ la. Madi Baba Wedrago, kɔri baasi t'i la? Bobo Julaso. Ka Buba Jalo fo Baraza, ka n yɛrɛ denkɛ Bu Keyita fo Kinshasa, ka Buna Sumare fo Corée du Sud. Buya Hayidara, kɔri baasi t'i la Pointe Noire? Ka Buya Samasa fo k'a barika da Faransi dugukolo kan. Bɛnkɛ Sangare, n'an sera Faransi, an kanubaga ni an dɛmɛbagaw bɛ yen. Jiri dɔgɔtɔrɔ ani jiri karamɔgɔ, n b'a fo k'a barika da. Mande Solo, i n'i jɛɲɔgɔnw ni balimaw ni sinjiw, furumusow ni wolodenw, k'u ni sɔgɔma. Ala ka si jan ni kɛnɛya d'an ni ma. Hayidara, Hayidara, Hayidara. Bɛnkɛ Sangare, ne bɛ ɲininkali kelen kɛ Ala ka jɔnw na, n bɛ ɲininkali kelen kɛ silamɛw na, n bɛ ɲininkali kelen kɛ kodɔnnaw na. Shana Hamala de ye kutubuw ka ɲɛmaa ye, sɔn kɛr'o ma. Kutubu fɛn o fɛn bɛ Ala bolo, a bɛ welela de kutubu. Hakili la kɔni, Bɛnkɛ Sangare, u bɛ wele de ko kutubu, mais kutubuli faridul zami ye kelen dɔrɔn de ye. Kutubu de bɛ ji di mɔgɔw ma, n'u y'a min, o bɛ kɛ waliju ye. A ka mɔgɔw nommer k'a kɛ waliyu ka ɲinɛ a yɛrɛ ka dukɔnɔdenw kɔ, o bɛ se ka kɛ cogo di, Bɛnkɛ Sangare? Ka Sekina Dukure fo k'a barika da Pointe Noire, ka Sekina Keyita fo k'a barika da Brazza, ka Sekina Balo fo k'a barika da Guinée Équatoriale. Ablaye Sega numuka faama, kɔri baasi t'i la? Sekina Hamala Balo, n b'a ɲini Ala bolo, i bɛ fɛn o fɛn nata diɲɛ ni lahara, Ala k'a k'an ni ye. Ka Sekina Sila fo k'a barika da Kinshasa, ka Seku Dukure fo k'a barika da Chine. Baba Jaw bɛ Kayi, kɔri baasi t'i la? Abdurahman Jara, Libi kalandenw ni kanubaw fo ɲɛ k'i fo k'i barika da, ko a barika kanu ye Ala ka nɛgɛ shana sago ye. Bɛnkɛ Sangare, n'i kɛra waliyu ye dugukolo sanfɛ, Buye de y'i ka kalifa ye. N'i kɛra fɛn o fɛn dugukolo sanfɛ diɲɛ laban in na bi, Buye de y'i ka kalifa ye. I ɲininkali bɛ kɛ Buye de la. A bɛ ko marakala kunko ɲininkali bɛ kɛ Bamakɔkaw la cogo min dɛ, ni Bamakɔkaw k'u mago bɛ marakala la, u bɛ député de ɲininka, député bɛ maire de ɲininka. Ni Ala mago bɛ diɲɛ kunko la bi, an bɛ tile min na, a bɛ Shana Amadu Hama Alahu de ɲininka. Shana b'a den de ɲininka, Mahamadu Shana ye. Diɲɛ ni lahara ye Buye n'a fa de ta ye bi. Dɔnnibaw b'a dɔn, n kan tɛ kalanbaw ma dɛ, nka dɔnnibaw b'a dɔn. Denba Dukure Kinshasa, Babi Dukure Brazza, n b'i fo k'i barika da, ka Jime Kanaji fo k'a barika da Kinshasa. Ne fa Fatɔma Hayidara, kɔri baasi t'i la? Fo de Sanogo fɔ n ye Kinshasa. Kalandenw, a ye ɲɔgɔn minɛ, o de fɔra an ye. Kalandenw, a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ, o de fɔra an ye. Kalandenw, a ye ɲɔgɔn dɛmɛ, o de fɔra an ye. A ka hinɛ ɲɔgɔn na. Jɔn de bɛ hinɛ Ala ka danfɛnw na i n'a fɔ Mahamadu Shana? Jɔn de sabalilen don Ala ka danfɛnw kɔrɔ i n'a fɔ Mohamed Ould Cheickna? U b'a fɔ a ma, a b'a mɛn, u b'a k'a la, a b'a ye, nka a tɛ fɛn fɔ. Bɛnkɛ Sangare, n ko ne delila k'a fɔ nin kumaso kelen in kɔnɔ, n ko Cheickna Ahmad Hamawula k'a to Ɲɔrɔ, dɔnnibaa juguw dɛ, olu de labɛn k'a kama k'u b'a fa. Ala ka yeelen min bɔra k'u bɛ yeelen in dugan, Ala ma sɔn. Baara o baara n'i b'o dɔn, u y'a kɛ, u se bannen, olu de y'a wele ko Ahamada Hamawula, ko Alahu taala yɛrɛ ka maa tanganen. Ala ye maa min tanga ma, a bɛ se ka dankari o la wa? Bɛnkɛ Sangare, ka ne badenkɛ fo k'a barikada, Fuseni Kulubali, Mɔgɔdam TV la, kɔri baasi t'i la? Gawusu Sila, kɔri baasi t'i la? Bamaɲare, ka Gawusu Tarawele fo k'a barika da Guinée Équatoriale, a barika kalandenw ye. Kalanden, n'a gɛlɛyara, i ka to Buye kɔ, n'a nɔgɔyara, i ka to Buye kɔ, a bɛ laban ka segin tiɲɛ ma. Tiɲɛ bɛna laban ka segin tiɲɛ ma. Anw y'a mɛn jamakulu dɔ da, u bɛ dugawu kɛ ko Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Bɛnkɛ Sangare, dugawu in minɛna Cheickna Ahmad Hamawula de. Tiɲɛ danna Cheickna Hamala la, tiɲɛ danna Alakira Muhamadu la sallallahu alaihi wasallam. Cheickna Hamala bɔra Alakira la, siga ma ko o la. Depuis Mali dugukolo dara ka se bi ma, Bɛnkɛ Sangare, mɔgɔ ma deli ka siga Cheickna Hamala ka kutubuya la. Cheickna Hamala ye wali ye, maa ma deli ka siga o la abada. Cheickna Hamala ka sirifiya, mɔgɔ ma deli ka siga a la o bada. Ni maa min sigara Buye la, fu b'i bolo. Alhamdulillah rabbil alamin. An bɛ barika da Ala ye, Ala min ɲɛna an ma k'an kɛ kalanden ye k'a sɔrɔ an ka cɛsiri tɛ, an ka kalan tɛ. Ala ni ce. Ni kala ya ni kala kala. Ya ni kala kala ya ni kala kala. Ya wali kala kala ya wali kala kala ya.